Ame wale nyuma don folike kanyeshi obela jele ma malikono ani malikoka aminu matrafalindu shirifla jabara ni sola sanga ani wakati au bisimila kenaya jamkan kanakan jamkan mi mina wala like awye bana ani bana na tugo yowla osira kan bi anga masala bina bulu femika obitali ke CPN ka nuye consultation prénatale ali sekesegeli mi na be wajibi ya muso kono man bela jelinka ika ke kono maya wati wula aya ke yoromina uyi abijan kenaya sodoy ora la kenaya tigla mo minnu be no u ye feminu soro ka fanyana anganya jo o tigla mo la sekasegali folo min no be ke konomaya kono joro babe alila akanga buluda ka kono baraka lo saba folo temeli a sekasegali be se ka ke médecin fe wali kele sage femme ake kundo ye ka se ka jalatike ka fo nogoti mina feu muso konomando bon jeltalu nya foli la san ngo jeltalu me flele na so ni kasara be na buka mi sera kasara kumbe tumna comme il y a diabète fort tout na mi sukaru bana rubel nga fina ngo be jil bana dole mi be malformation du dema sali malformation ole ka non do bodina walma den do boro kele mi sera bo boro kele te bo walma sengele mbola walma sengele mabo bo to so plasmo ole re avec ba me sera fo généralement ko amole ko dozo nyimi ne fait bon avec lo jeli la fana bon ni nana ama a jeli flé na tra la boula ni minu to min bala malo 600 ko rubel bila donc na somnoma parce que ni rubel fait na ka nombo dina ka ban akagbere bon na so ko kalu nan ele mana ni ele nana kalu wurum la walma kalu shi ni rubel bile la na te sika fuke tum sabla abe jelli la bon na yira mo min na kalu nan na aka chala fe na ifla dia be noy mais na yira kalu kondo walma kalu shi am te sika fuke tum sabla den ko la ka ba wala bana dole ama di kalu nan na pour que am seka akumbe tumna mais ni le mana kalu nan na ni le nana kalu shigla atese ka fonya bli mais min ko nan min nana kalu nan na flow be am seka lu presque we seka ta voilà we seka nya ka chala fe we seka ke noya be ka chala fe toujours kalu nan na am jil flamme de groupe sangue bana parce que muso konoma do wi fa ko ani den jil te créé na soro ki le be groupe sangue olela négatif parce que groupe sangue O négatif be O positif be bon groupe sangue négatif tuma dora ni de ba est négatif tuma dona jigla atese ka sindi dema muna parce que ni na soro kuna nga den jilita ni de O positif ba reçu ni te créé il y a reçu négatif et puis il y a reçu positif bon ni kon ye négatif le ni le mana kalu nanna kana ni benya nyini fo kana si jigilima ni le négatif le den positif le ni ka sindi dema den kon me seksikata la abe sekata parce que groupe on te créé jeli te créé voilà maintenant soro ko ele négatif den fara négatif O négatif l'enfant est O négatif il va être madora ni ka sindi dema abe ben donc faut ni belle be nyanyini kalu nanna kalo donc prénatal na fa ka bon fokati bon toujours ni ba est négatif le toujours al kono wara ba be ke négatif le groupe te yeremon ni O négatif toujours avec O négatif yanila donc kalu nanna ni nana 600 nanu nga jeli ta ka fle ko den ye fin comment on appelle groupe négatif O négatif plutôt nanga den jeli ta ma do den jeli be sa ke O positif il be se ka sindi neba mais dans le cas contraire den fane O négatif le piqûre do ba ma woro ko anti D il be to le sans pharmacie la ma ke bala ko soro de mesimi la no ke la bashi foi compter de me bal bon on fait quoi du va rola o kon meta watan flala ati se ka den ko ba le ko fait de l'état là ni jigila dron sur le champ ameta den yere jeli ta ka flé na so ni den jeli reçu skele ni maintenant na loko ni den jeli te reçu skele automatiquement il va flançant sur le champ marqué parce que ni marqué ite se ka sindi dem bon toujours amo kuma kele no fa muso nyene parce que ni ka me ko bi nkormali kata kalo kele na fo kata bla kalo konondo la ele ko segeke bo fo kana so jigilima ele ko segeke na folo ko bana fichin dole na yi e jilila ko pourtant ele re to se ka na kalo nan na o segeke bana to la kumbe bu ke deme balo e buru
mais ni le man la o kasara ka bon donc même min fa barima muso na kono mali ay saba ay na rendez-vous la rendez-vous durant que be na ka foko den la yoro kan be den la yoro man o te kuma an bola ka jeli ko kuma nu fo sisan o be bala an bala ka jeli ko kuma nu fo bana min be soro jeli la an bana ko kuma nu fo be na fay o be na fay do yi quoi kolmatigiya la voilà donc ne ko be min fo barima muso na ay jija ina consultation na fa ka bon fo ka timi i b'a k'i yɛrɛ ye wa i b'a kɛ fɛn min b'i kɔnɔ min ye den ye i b'a k'o fana kama bon n y'a kumakan laban dɔrɔn ka karamɔgɔ fo min y'an karamɔgɔ ye Chérie Ousmane Madame Haidara k'a Haidara ka olu fana fo hali min déplacé la ka na n'a équipe na an b'a bɛɛ fo k'a ni ce ka aw ladɔnniya k'a fɔ nin sɛgɛsɛgɛli ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye kokura gɛlɛya minnu n'olu bɛ se ka muso kɔnɔma sɔrɔ kɔnɔmaya kɔnɔ ka yirali kɛ o gɛlɛyaw la nin sɛgɛsɛgɛli minnu filɛ nin ye a wajibiyalen don muso kɔnɔma kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka d'a kan a bɛ kɛ sababu ye ka kasara caman kunbɛn min bɛ se ka sɔrɔ kɔnɔmaya kɔnɔ wa danfaraba bɛ ale ni sɛgɛsɛgɛli tɔw ni ɲɔgɔn cɛ minɛ kalo 3 fɔlɔ la fo ka taa se kɔnɔbara kalo 9 ma a bɛɛ n'a nafaw bɛ ɲɔgɔn na bon nin bɛ filɛ le ka filɛ kɔnɔ bɛ âge min na quoi c'est à dire kɔnɔ kalo da nin bɛ filɛ o le la o bɛna taa sisan ka filɛ sisan bon an b'a filɛ ni mettre ruban de n kɛtɔ le k'olu filɛ nin sisan bon ici elle a 18 semaines n'a bɛnna a kɛ to komi n'a fɔ sisan n k'a mesurer nin sisan n k'a fɔ ko 18 bon 18 semaines ni k'a jate bɔ a bɛ kɛ 4 mois 2 semaines voilà a bɛ kɛ 4 mois 2 semaines bon nin an b'a wele ko PO nin ye k'a filɛ kɔnɔbara yɛrɛ bonya bɛ cogo min na den bonya bɛ cogo min na quoi k'a fɔ ni bamuso ka bon ka tɛmɛ walima dɔ bɔra bamuso hakɛya la nin bɛ lɔ o de la fana ni quoi ni den bɛ évoluer la cogo min na n'an ka ta na sisan ni kalo wɛrɛ n'a nana ni dɔ bɔra walima dɔ farala kan an bɛ se k'a lɔ fana u b'o le ko PO bon dɔ de kan ka fara kan parce que den bɛ évoluer la dɔ de kan ka fara kan dɔ ma kan ka bɔ a la donc dɔ bɔra la sisan an b'a lɔ ko dɔ bɛ sisan bon dɔ bɛ se ka bɔ a la c'est que den problème dɔ bɛ den na a bɛ se ka kɛ tuma dɔ la den yɛrɛ banna kɔnɔna na parce que a caman bɛ kɛ o le ye quoi i bɛ taa sɔrɔ den sala kɔnɔ donc a tɛ se ka évoluer donc sur le champ n tɛ se ka confirmer mais an bɛ écho papier di ka taa u bɛ taa échographe kɛ k'a filɛ ni den bɛ cogo min a bɛ se ka kɛ bana fana ni a tɛ évoluer komi an ka bana min fɔ sisan toxoplasmose ninnu rubéole ninnu u bɛ na n'a fana ni voilà den tɛ bonya kɔnɔna na bon nin ye 101 le nin ye PO 101 le o ka ɲi bon nin fana bɛ filɛ ka filɛ ni jeli b'a la walima ni jeli t'a la bon l'air na jeli b'a la parce que elle est colorée ɲakisɛ duguma yɔrɔ bɛ filɛ n'a wulina walima a gɛlɛn don dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ tuma dɔ la a ma wuli ɲɛnama donc an b'o fɔ ko peu coloré o kɔrɔ ye ko jeli t'a la ɲɛnama bon coloré le ka ɲi coloré le ka ɲi ni jeli b'a la ɲɛnama o le ka ɲi bon an fana b'a filɛ yen yɔrɔ ni vertige b'a la min ye cendrier bon l'air na vertige b'a la bon kɔrɔ ko tuma dɔ la ni vertige bɛ mɔgɔ opération tɔ fan fɛn tuma dɔ la a bɛ dɔw sɛgɛn quoi vertige t'a fɔ tuma dɔ la a bɛ dɔw sɛgɛn donc n'a bɛ ten ni k'a bila kan de quoi hali n'a kɛra opération ye olu yɛrɛ b'a lɔ o ye muso faran cogo min na donc fana n bɛ filɛ fana ni k'a filɛ ni sen ma funufunu bon tuma dɔ la tension fana b'a kɛ quoi o bɛ sen funufunu ni sen min donc bon l'air n'ale sen ma funu u b'a wele ko les œdèmes bon l'air na ma funu bon min ta funu na an bɛ fila di tuma dɔ la ni tension fana na an bɛ se k'a fɔ an bɛ se k'o tigi conseiller fana a bɛ kɔgɔ to yen a bɛ se ka kɔgɔ to yen fana dayɛlɛ est-ce que a bɛ évoluer ɲɛnama wa parce que ni kɔɔri dayɛlɛ n'a sɔrɔ ni a ma se jigili ma a bɛ den de labɔ donc n'an ka filɛ n'a sɔrɔ ni kɔɔri dayɛlɛ nin ye an bɛ fila kɛ k'a datugu bon tuma dɔ la fana ni kɔɔri dayɛlɛ yɛrɛ dɔrɔn tɛ tuma dɔ la perte blanche bɛ kɛ muso dɔw la bon an b'o le wele ko leucorrhée bon leucorrhée nin a bɛ kɛ sababu ye fana ka ɲɛdimi bila dɔw la denɲɛrɛninw la i bɛ denmisɛn dɔw ye n'o jigila i b'a ye o ɲakisɛ wulilen bon ni perte blanche juguyala ka tɛmɛ o b'o lase den ma fana bon i fana bɛ den dɔw ye n'o fana o jigila fana o kasa gbɛrɛ m'o kɔ o kan
donc pète blanche fana bɛ kɛ o sababu ye donc n'an ka toucher kɛ ten k'a kɔli dayɛlɛ dɔrɔn tɛ an bɛ bana dɔw ye an fana bɛ se ka filaw di fana ka a kunbɛn. Den ye nisɔndiya fɛn ye wa a kan ka kunbɛn nisɔndiya kɔnɔ o dun tɛ se ka sabati fo musolasirilen bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ rendez-vous minnu bɛ di kɛnɛyaso la CPN senfɛ k'a nafa ka bon wa a bɛ ɲini fɛ i ka jelita fɛn o fɛn kɛ a senfɛ mɔgɔ wɛrɛ ka nafa t'a la fo n'a kɛra i yɛrɛ ani den min bɛ kɔnɔbara kɔnɔ. N'i y'a mɛn ko ECHO a bɛ kɛ ni baarakɛminɛn dɔw de ye kɛnɛya tigilamɔgɔw tɛ se k'u ka kunnafoniyaw sɔrɔ k'u fara ɲɔgɔn kan fewu fo n'a kɛra ni nin baarakɛminɛn ninnu ye a b'u dɛmɛ u ka baara la wa a bɛ den lahalaya togoya bɛɛ lajɛlen yira ka to ba kɔnɔbara kɔnɔ. A kɛcogoya ni muso nana a k'i la voilà appareil bɛ yan donc an bɛ turu bila gel bila a kɔnɔ kan donc ni gel bilala a kɔnɔ kan image bɛɛ bɛ yira écran kan donc den bɛ cogoya min na n'a image bɛɛ tu bɛ yira a bɛ cogoya min na a sen a bolo an b'a bɛɛ ye voilà a bɛ den yɛrɛ bɛ ɲɛma an b'a bɛɛ ye écran kan an bɛ photo ta donc ni photo ta la ka mesure ta donc an b'a rédiger sisan ka rapport di bon nin ye appareil échographique le nin ye portatif de a suguya ka ca nin ye appareil échographique ça c'est la sonde ni de bɛ ta ka bila muso kɔnɔ kan n'a bila muso kɔnɔ kan a bɛ bɔ écran na nin ye reprographe voilà ça se permet de tirer les photos voilà photo bɛ tirer yan donc c'est avec cet appareil là on fait les échographies. Dès il wuri kana mais normalement on doit ka taa consultation prénatale kɛ sage-femme nous fait parce que olu le bɛna n'anu ka échographie nin kɛ ka rapport kɛ a bɛ taa sage-femme ou bien gynécologue fɛ olu le b'a fɔ ɲɛna bon parce que o doit ka basi ta o y'a suivi la o doit ka basi ta parce que bana dɔ bɛ basi la dɔ bɛ échographie la voilà. Donc, ni sage-femme nous pour consulter, normalement, on va demander. Il faut qu'on ait une échographie. Nous faisons une échographie, un rapport demain, un gynécologue ou un sage-femme. Donc, on le avec un min konomante et puis abrakoro ba dimi, généralement le dimi. Parce que ni ka dimi, ça permet de mieux voir. Voilà, amaye kanya quoi. Voilà, den woro nogo bɛ ye ka ɲa voilà parce que den woro nogo ani fɛngɛ ɲɛgɛnɛji kɛ bara u bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ donc ni ɲɛgɛnɛji kɛ bara fala i bɛ den woro nogo ye duguma sisan mais min kɔnɔma de bɛ à partir de 5 mois 4 mois monter olu tɛ jimi mais min kɔnɔma de bɛ a daminɛ na olu doit ka jimi fana ka muso encourager o ye na échographie kɛ parce que an ka min fɔ ni échographie kɛra voilà ni bana min bɛ yen ni den bɛ cogoya min na a bɛ lɔn n'o lɔnna sisan disposition bɛ ta pour que i bɛ se ka jigin nɔgɔya la voilà pour ne pas que den ni bana dɔ y'i ka den sɔrɔ kɔnɔmaya la i bɛ bɔ den na fu la parce que i bɛ se ka bana dɔ i bɛ se ka kɛ den na i bɛna jigin den bɛ ban donc échographie bɛ se ka ninnu bɛɛ tu yira donc pour que i bɛ se ka jigin nɔgɔya la pour que ni ko min bɛ den na an bɛ se k'o lɔn joona ni ye ala yɛrɛ ta ko le fɛn min dogolen bɛ ala yɛrɛ ka kɛ an bɛ se k'o ye donc je pense que an bɛ se ka ladilikan min di musow ma o ye jija ka na échographie kɛ o ta hɛrɛ b'a la o den min bɛ kɔnɔ la o ta hɛrɛ b'a la an bɛɛ ta hɛrɛ b'a la. Muso kɔnɔma bɛ se ECHO kɛbaga ma ni sage-femme ka bilasiralikanw ye wali kelen a ka dɔgɔtɔrɔ waleya caman bɛ yen nɔ ni kɛnɛya tigilamɔgɔ sigara o waleya fɛn o fɛn na a bɛ sira don muso kɔnɔma kɔrɔ a ka ECHO kɛla magɛn o ECHO fɛnɛ senfɛ ni ECHO kɛbaga fɛnɛ ye gɛlɛya wɛrɛw ye a fɛnɛ b'o sira kelen don muso kɔnɔma kɔrɔ a ka se a ka gynécologue ma ni nin baaraɲɔgɔnya ninnu ni dɛmɛ bɛ don muso kɔnɔma ma togoya min na a bɛ se k'a ka kɔnɔmaya kɛ nɔgɔya kɔnɔ n'a ma ɲɛ yɛrɛ k'a fɔ ko gɛlɛyaw bɛ ye a ka kɔnɔmaya kɔnɔ fɛɛrɛ ani dabali bɛ ɲini o gɛlɛya ninnu na joona. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ bi kɛnɛya jɛmukan kun bɛ ka boli fɛn min kan o de ye sɛgɛsɛgɛli min n'a wajibiyalen don muso kɔnɔma bɛɛ lajɛlen kan i k'a kɛ kɔnɔmaya waati i yɛrɛ ka lakana kama ani den fɛnɛ ka lakana kama hakili la ne ni aw an ye faamuyali caman sɔrɔ fɛn min ye CPN ye a n'a nafaw ye fɛn min ye aw ni ce aw ka ɲamadali la a k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala sɔnna.